sanu ni wariye donga serete more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko ngata kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله الأطهار. أما المشرف لا تي لا جبا ومبلا جنفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى بافاني قرآن كنو نويني على ولي مندو نبي أو جدي. على كرا فونا بافاني صلى الله عليه وآله وسلم كما هم كنا لكم ما وما مسك ما ولي مندو وتكتسكا الله تعالى ولي مندو. أنكرمو أنفا أني أنا المامي نوي تشرنو موسى جلو aleka kalanew na kanubagaw na denw yeni ne famu ka barake ni ay ka don kerengeren sigi u ka karamo wali nyuma ndoni kama o kenen sigili shie konontonani kera sibiridon octobre kalo kile mugan ani kononton san bafla ani tanworo akera toro khorobugo ma chama nana kenen kan kalandew na kanubagaw ani misiri yere selibagaw ani denw jenyogona qur'an kalan kelen kofe ani ka alakira tanu dongliw da inafo Cerno Musa yɛrɛ tun sigilen bɛ o de kan cogoya min na wulafɛla la kɛnɛba sigira sen kan kominsen dulati kɛnɛ kan maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan dɔnnikɛlaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw fɔfɔra ɲɔgɔn kɔ kuma la walasa ka seereya kɛ Cerno Musa ka ɲumanyaw kan naya cɔkɔrɔba ɲuman ye kana a hɔrɔma ni a barika ka dɔ soli a la ka taa n'a ye tolo hɔrɔma b'a la tolo barika b'a la tolo cɔkɔrɔba in ye ala kira kanu fana fi rasuli a ye kira kanu a banna kira ko la a ka lihalaya bɛɛ ye muhamadu ko ye awɔ nka tuma dɔ kanu bɛ se yɔrɔ dɔ la a b'i kɛ bobo ye ne ti kɛ e fɛ k'a fɔ k'i b'a commentaire kɛ awɔ kɛ kira ko fɛnɛ b'o cogo la o dɔ bɛ yen nɔ o ka kira kanu ye barigo langolo ye kanu bɛ yen dɛ nka barigo langolo lama don n'ale m'a ta fɔ a tɛ satisfait f'ale k'a fɔ a bɛ satisfait o la dɔ ka kira ko barigo fara tewu a bɛ kolongolo i kɛrɛfɛ i t'a mankan mɛn Cerno Musa ye o cɛw dɔ ye ne ɲagara cɔkɔrɔba in na ni mun ye ni alikuranɛ durusili don ne ye cɛ 100 dɔ Bamakɔ ya kuranɛ b'olu kunkolo la ni sariya dɔnniya don b'a ye fiqhu de dɔn ne ye cɛ 100 dɔ o ɲɔgɔnna dɔnni bɛ olu la maaw b'a la ka suuru ci u la فما العلم إلا أن يزيدك خشية وإلا فمهد الجهل خير من العلم شكرا فمي نيغا على وياك على نسرانيا أبسرا على في السر والعلن بندوني بانجلا نيا سكسك نيا سرا أبسرا على toloni mago bɛ dɔnni yɛrɛ la a yɛrɛ yɛrɛ ka na i la maaw b'i kala min na maa t'i kala min na ala k'i kala dɔnni na ka sɔrɔ sɛbɛnne ma sɛbɛn tableau la ni mago b'a la a solution ye mun ye a hakilidiya nasi telima siran ala ɲɛ wattaqullaha wa yu'allimukumullah an y'a sɔrɔ Cerno Musa ka ala ɲɛ siranya o de y'a to ala ye dɔnni d'a ma a ma ban i garizigɛ mana koro i b'a fɛ ala k'i garizigɛ dayɛlɛ ka garizigɛ caya k'a yiriwa k'a jidi foyi kana manke i mago jɔra fɛn o fɛn na a bɛɛ ka na yanni i mago yɛrɛ jɔli cɛ mun de b'a kɛ sira ala ɲɛ wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib et puis sira ala ɲɛ o ni dɔnni cɛkɔrɔba kɛlen k'olu kɛ a ka jalamugu n'a ka gulokiba ye a ye mun fara a bolo la ne ni e ma s'o de la k'i t'i ka dɔnni kɔnɔ k'i t'i ka bonya kɔnɔ k'i t'i ka jamatigiya la ka sɔn maa ɲuman wɛrɛ ye e tolo ni ne Baba Jalo ma s'o de la k'i t'i ka bonya kɔnɔ
k'i t'i ka dɔnni kɔnɔ k'i t'i ka kalanden jama cɛla k'i bolo ɲɛsin maa dɔ fɛnɛ ma ko nin bɛ ala dɔn nin ye ala terikɛ ye cɛ bɛɛ ti se o la Cɔrɔnɔ Musa ye a filanw dan n'o ye ne b'a seereya lahara Dili Modibo Kane kosɛbɛ belebele tɔgɔ fɔra wula in Cheikh Sidi Modibo la ilaha illa e m'a dɔn e m'a bɛn n'a ye e tɛ se ka fɛn fɔ a la fɛn min tɛ maa bolo e tɛ se k'o di Dili Modibo kun ye ala terikɛ ye Cɔrɔnɔ Musa ɲininkara a la de ko Dili Modibo filɛ nin ye télé la karamɔgɔ e ko cogo di nin na a ko ko nin ye ala ka waliyu ye ka maaw ka ɲuman ye k'o lakale ani maaw ka juguman k'o ye k'i ɲɛ cɛ k'i da pan a kunna ni maa kɛra nin ye i bɛ tanu sɔrɔ n bɛna nin kankari da ka bɔ kuma la dɔnnibaaw de ka kuma don an b'a mɛn karamɔgɔ sɛgɛnɛw de da a ko iza shita anta haya sa'idan min ar-rada wa hazuka mawfurun wa irduka zayyinu lisanuka la tadhkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka ma'aiba fada'aha wa qul ya aynu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man itada wa fariq ولكن بالتي هي أحسن صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي أصيل من بفيك تنصر kuma dama dama fɔra k'i ko k'i ka dungare kana ɲin'o kɔ n'o kɛra bɛɛ b'i tanu i niyɔrɔ kuma mana fɔ bɛɛ k'i niyɔrɔ gasi bila i tɔgɔ mana fɔ bɛɛ lajɛlen ka i apprécier o y'an ka maa ɲuman ye o y'an teri ye o ye maa sɛbɛ ye mun de b'a kɛ lisanuka waraba min bɛ i yɛrɛ nɔfɛ n'o ka jugu ka tɛmɛ waraba filɛso waraba kan o de ye i nɛnkun ye adamaden nɛ o bɛ min da i ka jara minɛ jara t'a da i kan k'i nɛ minɛ i ka jɔlɔkɔ don a la o kɔrɔ ye di i nɛ minɛ ka bɔ maaw lebu lakaleli ma an y'a sɔrɔ Cɔrɔnɔ Musa sera a da la maaw lebu fɔli ma maa si ma dafa n'i ye maaw lebu ye i da pan a kunna munna e kɔ i ɲɛ i kɛrɛ i sanfɛla i dugumala o bɛɛ tɔgɔ ko lebu n'i ye maaw ta lakale dɔ b'i yɛrɛ ta lakale dɛ Cɔrɔnɔ Musa tɛ dɛ ni Mali yɛrɛ ye nin walanda in ta Mali bɛ lafiya i ɲɛ mana da maa min jogo kan maa min jogojugu kan k'i k'i ɲɛ bɔ a la bari e yɛrɛ jogojugu bɛ yen maaw fana bɛ n'o lajɛ ni Maliyɛnw ye nin ta sisan Mali bɛ diya wa ni maa bɛ jɛ a ye jɛ Ala ko baara la n'aw ma ɲɔgɔn faamu n'aw bɛ fara don min a ye fara ka sɔrɔ aw ma ɲɔgɔn yira duniya la ne filɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba ɲuman min na a filɛ yan Cɔrɔnɔ Musa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعم الإسلام نعم الله سبحانه وتعالى تنونكو كبركة عليه كهنا نكشي كونيني نعم masayin fi aka ke danfɛnw la sɔn hɛrɛ ma kan a n'a so dunge sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw o tɛmɛnen ko an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ sigi baraji ni nɔɔrɔ ni barika min b'a la ya rabbi ala k'an ni yɔrɔ caya la an nana ka na an karamɔgɔw n'an baarakɛɲɔgɔn n'an dɔgɔkɛ ka wele jaabi wele in o
o ye silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tasibulaw ni hakilijigiw do ka taa an yɛrɛw ma ka taa an ka karamɔgɔw ma ka taa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma o fara ɲɔgɔn kan ya bɛɛ lajɛlen bɛ wolo fɛn min na o ye hɛrɛ ye adamaden ala y'an da fɛn dɔ bɛ yen a y'o wajibiya anw kan ka bɛɛ mago don o la maa si tɛ se ka to k'i mago to o la fɛn dɔ o ye ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ i ɲɛfɛ o ye ala ka sunna de ye a ye kiraw nati a ye nabi ɲumanw nati a y'u kɔfɛmɔgɔw nati fo ka diɲɛ in ban adamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ ni nafama fɛn do i mago bɛ maa la maa min b'i tɛgɛ minɛ maa min b'i tɛgɛ minɛ k'i bilasira o ye adamadenya sunna de ye f'i ka mɔgɔ sɔrɔ min b'i ladigi min bɛ boli i mago bɛ maa la min b'i ladigi balontannaw maa bɛ maa la minnu b'u ladigi ɔ kuma tɛ diinɛ ma o ye wajibi de o de y'a kun fɔlɔ ye o de la ala ko ma i ka maaw ɲininka maa minnu b'a dɔn minnu ka baara y'o ye n'i yɛrɛ t'a dɔn i ka maa ɲini min b'i ladoniya la o kɔrɔ i kelen kana to ko in na ala ko fasalu ahla dhikr nka nin yɔrɔ in na a m'a fɔ fasalu ahla ilm ahla ilm o y'a caman de ye mais ahla dhikr ahla dhikr de fɔra diinɛ in dɔnbaw minnu bɛ adamadenw k'olu dusukun minɛ k'u nujuruw minɛ k'u dɛndɛ ka taa n'u ye ka taa ala sɛgɛrɛ o de ye ahla dhikri o ɲininka fɛn na i tɛ min dɔn a to o k'i bilasira kana sɔn ka to kelennabila la ala ma sɔn o ma o de y'a kɛ alimamiya bɛ silamɛya la maa si kelennabile tɛ ye a kɛra cogo o cogo hali n'i tɛ wurudila alimami kɔni b'i la o kuma diinɛ in ye ɲɔgɔn bonya ye ɲɔgɔn bilasira do maa ka sɔrɔ an dalen bɛ ɲɔgɔn na dɔ bɛ dɔ ɲɛ o ye diinɛ in yɛrɛ taala ye anw karamɔgɔw minnu ye kalanw kɛ ka anw kalan k'an bilasira n'a dɔ la kelen kɛnɛ bilala u tɔgɔ la k'a fɔ bonyamasegin ka k'o ye an bangebaa don an karamɔgɔ don anw b'a faamu k'a fɔ an k'an sen ta an ka n'a jɔ o yɔrɔ la o ye wajibiya anw kan na kun y'o ye k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ baraji ye an dɔgɔkɛ min ni a ye nin baara in kɛ a ye sunnatan hasanatan kɛ ومن سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها سنة حسنة يفهم من بلادك نفهم منو ما هو بفرانيون كعلى كفو يرمي كنيون بلا سرا يرمي كهنا ندلين نتيندو على ما دون نيون كنا منونغا ويه سنة حسنة أما ينا الله يا رب علىك أكبر جي سبتلي أكاسا ورجنا أنكلنا يا رب علىك يا فهم بلادنا duwawu minnu bɛna kɛ yan ala k'an minɛ an ma ya rabbal alamin hali bi ala ka kow nɔgɔya a ka jamana basigi a ka hɛrɛ caya a ka tin ni kanu ni danaya don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a se bɛ ala ye k'a kɛ ya rabbi ala k'a kɛ wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh أم كلام بني الحمد لله رب العالمين أم على تم كبر كذا على بيجو أنا أنكر جو من كنيك أم بيجي من كنيك نكوتشا ماي سابوتشا ماي من باتو أم بيجو من كنيك sabu kilema so min ba to an bi jodi ɲɔgɔn ka sabu kilema so min ba to an bi jodi mɔgɔ min n'i bɛ ko fɔ mɔgɔ saba an y'o mɔgɔ saba de ye ɲɔgɔn fɛ an denba b'a kɛ ala ka hinɛ na ale sigilen bɛ baroli alhaji mamadu keyita ala ka hinɛ na ale sigilen bɛ tɔrɔkɔrɔ yan an bangera ka an fa to ɲɔgɔn fɛ alhaji Corna Musa Jallo n'a de taara baroli anw y'a dɔn baroli de Corna Musa Jallo dɔn baroli de an m'a dɔn Bamakɔ yan an y'a dɔn baroli cogo min na a bɛ taa an fa fɛ a bɛ dɔgɔkun kelen kɛ a bɛ tile 10 kɛ a y'a sɔrɔ an b'an ka kalan na an bɛna an ka walan fɔ k'an fa sigilen to ale ye mɔgɔ saba
Cerno Musa Cerno Musa n'a ye tanke borole a dɔgɔkun kɛ a ye fɛn kɛ min ka ca ye a ma deli ka don so kɔnɔ anw y'o seere a ma don so kɔnɔ abada ma si t'a ye k'a fɔ ko awa Cerno Musa Jalo bina borole an fa b'a fɔ an ye a y'a siyɔrɔ dilan a bɛ don so min kɔnɔ a y'o ɲini a ye o ma kɛ an fa bɛ tilen ka sigi ga min kɔrɔ ale ni awa Ala ma hinɛ Mɔri Keyita u bɛ sigi u bɛ si ye de u bɛ sɔgɔma sali kɛ yen u bɛ salifana kɛ yen u bɛ lasara kɛ yen u bɛ fitiri kɛ yen u bɛ sahu kɛ yen an fa bɛ sɔn ka don a y'a ka waati bɛɛ kɛ ten so anw ka denmisɛnniya na ni dunan min nana anw de bɛ dɛmɛw ɲini anw de bɛ so furan de bɛ o ma kɛ ninnu ɲabara foyi tɛ kalan kuma kɔ foyi tɛ kalan kuma kɔ foyi tɛ ɲɔgɔn ladi kuma kɔ a y'a ka ɲɛnamaya kɛ o la an y'a dɔn ten de o tuma ni bi sera n'a fɔra ka na ka o jira k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔ ye ɲuman kɛ i ye parce que mɔgɔ mɔgɔ kɛra silamɛ ye bi n'i ye fɛn dɔ silamɛya na Ala ni dɔ sababu sababu fara bɛ ɲɔgɔn ye cogoya min na n'u nafaw ka bon ɲɔgɔn ye n'u ka baaraw ka girin ɲɔgɔn ye karamɔgɔya y'a belebele dɔ ye ninnu kɛ ni mɔgɔ fa kɛra i fa ye hakɛ dɔ don ni fa kɛra i karamɔgɔ ye hakɛ wɛrɛ farala kan hakɛ kɛra fila ye Cerno Musa Jalo an fa don an karamɔgɔ don ni dɛmɛ wɛ kɛra an fa ye ale y'an fa ye ni dɛmɛ wɛ kɛra an karamɔgɔ ye ale y'an karamɔgɔ ye a ka sɛbɛnni bɛ ne bolo a yɛrɛ bolola sɛbɛnni n'a ye n wele ka fɛn dɔ sɛbɛn ka di yan salaso dɔ don a bɛ n bolo a b'a ɲin'a kɔ kabini a dira n ma bi khati yadi Cheikh Musa Jalo o fɔra tɛ yan ale de y'o salatu sɛbɛn k'a di ne ma n ma deli k'a ye o la ko dɔ ni an ma taa yɔrɔ si i taa yɔrɔ i ka taa ye yan ye an na yɔrɔ de ye an tɛna o na mɔgɔ si kama n'an y'o dɔn o ye parce que e na min hadamaden ka bangebaa bato dɔ ye an yasila rajulu wudda abi ko hadamaden ka duwadenya dɔ de ye a ka fa teriw sira labɔ o ye wajibi de ye o ye wajibi de ye ko ne y'a mɛn hali ni ma wele n kan ka na o ye wajibi de ye من أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه وسيبوي كتشامن كي وكنا تابعوا يدنا كتشامن كي وكفين كي كمغود جرا كاكا نيمان دون من لا يشكر الناس لا يشكر الله سكتولا والله نعم أنت مغود بغادا إتي على بغادا وكنا فانكا أدون كفو نعم barkada da doye kam mo kan nyuma sagi a ko sebe o chen abo kana de wala alla afana ke misali demson ye o ka sega ke bari ma min ki bari bay mo ta ki ay mashi ta ki min ki bari bay mo mashi to ki o ko duri ibado ko chen ala basa ay to ala na basa ko sebe ni ma ke mo te so na ba ki ay mo te so ba ki na ko na ka dolbo na sankonu mɔgɔ min bagaba kɛra i karamɔgɔ ye kosɛbɛ a hakɛ ka bon fo ka tɛmɛ hakɛ kan ale hakɛ wɛrɛ tɛ kelen ye ni lebu min bɛ anw na bi Mali kɔnɔ ani farafinna yɔrɔ caman o ye kɔfɛmɔgɔ tɛ an na n'i ko mɔgɔ dilanna k'a sɔrɔ kɔfɛla t'a la i ye nkalon de tigɛ n'i ko i bɛ sini dilan n'i tɛ miiri kunun na i tɛ se k'a dilan walanda belebele bɛ sɔrɔ kɔfɛla de la o la kuranɛ y'a fɔ kosɛbɛ a ma da silamɛw dama ma dɛ fo a ta duuru min bɛ kuranɛ kɔnɔ la ayatin li ulil albab la ayatin afala tatafakkarun afala tadhakkarun o fɛn o fɛn na kuranɛ kɔnɔ a kɛra de ka ko dɔ de fɔ i ka miiri a la kɔrɔlen tɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo se ka fura dilan o ye daminɛ o ye tiɲɛ dɛ waki o fɔ dɛ n'i y'a ye an bɛ tigi dagati min na an ma se ka fɛn kɛ an ye kɔrɔlen dɔ de bila kɔrɔlen de tun kan ka an bilasira
korlen kote ka fo kombe fili ka dwana korlen ko ni e do adeye ni mi nyon ko do ibe awa korlen ni fili min bala ibo tlindi Allahu akbar wala ibe do de faraka baraji kan ibe do de faraka ko iman kan ni ala gra sallallahu alaihi wasallam ji inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq sira de kan do bo dafa do bo dafa la du dafa do ya wat wala bana bana karmo ka ko la du dafa do Allahu akbar ni mo sero mino mbir akitu do no lu kira yene ka jira mo ka bla mo nye ka na fajira alo sa ko so jawani kono allebu be ka beso afole a tiara ko allebu be ka beso wala ye beso yere na bari do ba ke chugo la ote koyi dobe akanga ke ate koyi kalam fara nyaamina faamu yaw nyaamina ko sebe o ambillahi kata tasihul mafahim faamiya do be fa ka jeya ka fo ni sika ke ni ko sebe fi mantika jema ni be chuwa mina ni ndagale do ni kanga ke ka jira ko fe mola o kan na fasura skay de che ni dalen kira fembra gelena abike mashiba wallahi abko ni bebi ikra bolla ge ni bebi inyemo lage ko sebe nyumona an se ga ho fembe yima amara harma den te masuye ko sebe ga ko me aye kala aye blasra aye ke slamaye o waji do de bi kay ko do aye mo do aye ni mo do aye grafis wale ala mo te fis wale ka foila ko sebe wali ya be dese nyugo nakata ala sindeni ko sebe Allahu akbar afamna mo shitte de te nyefe moso ko sebe dese de bina wat ma Allah wale moyen o fitu wale adi saw skay fanka ala tayde lage ko sebe ka ala ka dalli kawl lage wuce na ala ba qur'an laqad kana lakum fi yani ibrahim iswatun hasanatun ibrahim akara alladhi yujmai ibrahim ay joni joddu am ga karateo ala kara fado هو أبو الأنبياء أنا نبي يوم فادو نيونا إنك على كو لا تقول كي يوم كرا أولى إبراهيم الله أكبر أفرتي سكي ما هو أنا لا تقول أنا كراتة لا أنا نانتي تينا كلنا لكن سام باجو لباني على كراتة صلى الله عليه وسلم إنك كافوفا أكاد لا تقول لا تقول إن بيجراتي نبرنا كوا أكاد لا تقول كنا نما يرين إنك أمبال لا تقول مونا anse ke kraito anse ke no meto lak amba la di muna fonde bewu wallahi ullubi skay wandi iye mo men ka kofo dem sen chaama be mal ko rabbi ni na kumana ba so fiere min bi ata don ko abura mo la Allahu akbar ata don ko fo yakko ala hakilla femmi min fla bolo ni islamana jini min fla bolo kala na doni fana do o de yabe skay Allahu akbar abana ni haramadi amna ni kabanyar lay ko sebe amna lu abana ni yade ko sebe parce mo yi flam kulu dama la je awa ni yesi nyoma ibe kawa ko sebe be kawa ala tofe fiu be marasa be ka don ga fo minu tebana itolu bo mo shite be ni be nyefe mo ko mo no bo ayi itu bo kalana itu bo ala insana ngana ma fo abe tudu wala na tora dola awa binu ye bagaba we sisa awon de bonana skay de chen wallahi parce que de mina ka tomore asika fa banga ni no wano ke ka jira cheikh musa jallo an fado ko sebe ne kere ye an ba kere de sana ka ke Muhammad ka kene sana ke Muhammad Bano ka kene ko sebe ka kene awon de ko ye uri do ko ye na nu jera ko bila awon de talo anya mo abe dawde skay o che fatu ye shedan min ke ka boyan ka tabaroli akacha nere doa samya doa abe yoro kelen de la ayo mo do choro musa mo do ala ko de bada ko sebe aka bare ala ko de amana an fa fe ka bo ka ta mo shife baroli fo na bita jumana atiboka ta mashi yoshi na dona ya dona Allahu akbar jalo mo sha amana ke mo mi mo ye ala yi tan ala yi bunya ala yi lapasa nga doni fana bi kun doni bi kun doni bare bi kun de ni bura mo sebo la doni bare bi wa o yoro wala na
nema ni ma do faru daka kana do wala wuce Allahu akbar wa den nyuma ye bi min be se ka ayre fa time faranonga akana ta iskai ko na kila min be se ka do fara kan fara o ma chane a chena chama sigire nyana ko sebe wuce o an flo brawo de ko Allahu akbar flo brawo de ko ka se ka faranonga ra akana ta khairu sharri dinu wa wadrahu wa qul laysa al-aqil man ya'rifu al-khayra min ash-sharr لكن العاقل من يعرف خير الشرين. نعم. وحكي ما ترمين بينيومان جومان دو بنيوان. نعم. حكي ما يدرمين بينيومان فلالا نيومان دو. جومان فلا مين كاي. نعم. أبودو. وسيسا أبودو كافو جومان أبو كل جوبا فلا نيوان شيء. أبو. min kay juma fla anga se kota o de ala la qalbi ko se anga awa mo ko woka sengew luka chesu luka ko luka awa be yani ka makasibu ala kula ko se nasika o fa no ma ka lasawo akana ta min ka sanoe ak do nasika farata ko se do nasika farata na tira mulo anno be kirila haram anu be kiri ay kan fatewa وترك تقول إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. أمانة دينو. لا دينو ما ناتشي نقولو. على بيجين كا. بيجين كالفضل. ومن فاي بارا منك. نعم. فما بمسك ينتمونا. نعم. يمسكوا كي يلا يكون بارا إنك سنسوا. أفهمنا. وبركة واتو بيجي ما تشوفوا منا. أنا ما دينو بيجي ما. إن شاء الله. وسائلو كتشام كسرة. وني أين نكتشوفنيا. ويا تسالو. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إياك نعبد وإياك نستعين. يا حكي لكم جماعة دام فكتهم. بس جماعة موسى. chef de l'organisme voilà 600 wallahi donc quand même faut ya defo wakil mu fossa naam ande ma be yoon ko se ko do kan nonni ande se ka seria kali maniya dama ala mari bunya ko sobe ko an kan ko long Cheikh Moussa Diallo nunu ka lahaliya ka kansa an nunu ben bi an ka lo defo nunu banna an ka lo waya abe fo ko folo karamo ani bi karamo an ba folo mako folo karamo an je bi karamo bon il faut que comprendre ka ke an nunche nunu ni an ka jan ko ni sangulo ali bi an ka jan muna parce que mazhab do be ko mazhabul maliki وين شيخو بانيوم فرانيوم كمالي دامنا نلبان كاتا كاي كاتا بلافو أنسونغو داونا أيا بي فرانيوم كام كابي كاتا سرك كليني مي فمرة بالمذهب مالي كونو وين ممكن نمان تنتلين سنسلين جيلين فوق كاتا سياسي نوما أما مي إسورة كنكوف لابلا نيونا تي ita me comment fait ita me clipi ou be ñom buña fam be fe ere ya me sans cheikh ko tumbu ya kata fo dimba ba ke fa ka dola ma jigin dando no te loni mbale la batra côté donc nunu ka tasira fe do mari ya kono ko tariqatul junayd o tariqa sufiya tentelen de asharia lama minni donala abi ke lumière sam هذيك اللي موكلة تكون عبد الربانيا هذيك على الدنيا مؤمن من أتسكي سندو فتنة لا أتسكي مكروفو أتسكي كوجو فويك بس كأولوكا صوفيا حقيقة بدمنا كو التزكية كو كدسكون نورو كنورو بوالا حاسيا ونجويا ونيم ولا غوسي نكو جمان جماني يقولي براجي ماني على كي تسي على ما أبدا كلو توي ونبا دمنا كوكو دي بوي فلو ونيو بون تسكوننا كو مينوا ينو بالا ليمير بينا وتما يبسرو كالا تاما كتالا في نذكر ولا ذكر الله أكبر. donc kuma caman tɛ yen nɔ ala ka limaniya d'a ma n bɛ filanan min la nin kan dɔrɔn
an kan janto fɛn dɔ ko o ye jumɛn ye silamɛya kɔnɔ bi anw hadamadenw niyɔrɔ ani ala niyɔrɔ a ɲagamira mɔgɔw ma n'an m'an kɔlɔsi an ni ala bɛ kɛlɛ a ka dugukolo ka si t'a la ɲɛ bɛ ala ka dimini caman na anw sen b'a la an karamɔgɔw sen b'a la ayiwa hali kunfin minnu tugulenbagaw bɛ sen b'a la parce que an yɛrɛ ka taa siraw n'an ka fɛn dilannenw ko don diinɛ kɔnɔ an bɛ k'an ka silamɛya ɲɔni ka bɔ yen k'an yɛrɛ t'a bila a nɔ la ala tɛ sunɔgɔ ala ɲɛ b'an bɛɛ la il faut k'an kan kɔlɔsi fitina min bɛ dunan kɔnɔ bi jelibɔ min bɛ dunan kɔnɔ bi n'an y'a filɛ o de don ne yɛrɛ n ye mɔgɔ ka akida karan minnu bɛ kan ka fitina kɛ dunan kɔnɔ bi ka jeli bɔ ka taa misiriw di ne y'u ka ɲɛmɔgɔba ka akida karan a ba akida ye jumɛn ye k'olu ka akida fɛn min b'u dusukun na ala ko la k'ale b'o fɔ dunan bɛɛ k'a mɛn pour que minnu kɔnɔ k'u ka taa sira man ɲi mɔgɔ ka se k'a lɔn k'a sɔrɔ n'an y'a filɛ sisan a bɛ min fɔ la an'u bɛ kɛ wale min kɛra kelen tɛ a ko k'olu ka akida ko de ni mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah ka silamɛya tuloma duuri in baara ka jɛnɛya ni mɔgɔ faga ni dɔlɔmiw dabila k'olu b'i considérer silamɛ ye k'olu ka fagali n'u ka jelibow tɛ s'i ma abada nin kuma in faamu karamɔgɔ kosɛbɛ dɛ nin de b'u ka akida la a dafalen b'an bolo an y'a karan an bɛ kan k'a ye min bɛ fɔla ani kɛwale tɛ ɲɔgɔn ta la hakilata mais cogo jumɛn na e bɛ nin k'i kɛ silamɛ ye mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka kalimatu shahada ni silamɛya tuloma bɛɛ lajɛlen ka haramu belebelew bɛ k'a to yen mais e bɛ tila k'o kɛ kafiri ye ko parce que k'a ye fɛn don a ni ala cɛ k'a fɔ ala nin kɛ ɲɛ ala kira kama dɔrɔn ale bolo sisan o ka jugu ka tɛmɛ dɔlɔmi kan quoi ani mɔgɔ faga kan donc olu bolo mɔgɔ fagala ye silamɛ de ye dama ta ka bɛ layilaw fɔ mais e mɔgɔ min ko ala ne bɛ muhamadu don ni cɛ muhamadu bonya kama n tigi ala nin ko in kɛ ɲɛ e ye kafiri de u bɛ faga bon y'a ye a ka kumakan a ka akida ni kɛwale ma ɲɔgɔn ta la ilaha illallah o tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ tilala ka taa hadisa ye hadisa ni ko hadisu darir a ko fiyento ko alakira a nana alakira fɛ yen k'a bɛna ala deli ni alakira tɔgɔya ye a ko allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika muhammadin nabiyyi rahmati ala ni de tawassul jɛlen ye u b'a fɔ k'u b'a kɔrɔ yɛlɛma an ma karan mɛn arabukan kɛnɛ an kan k'o bisa a k'a kɔrɔ filɛ bani allahumma yantiki ala inni as'aluka nabiyyi deli wa atawajjahu ilayka n bɛ ɲasi ka taa elema bi nabiyyika n'i ka annabi ye a ye jɔn dɔn ni ala cɛ annabi tɛ wa ka tila k'a ta a tɔgɔ ma muhammadin muhammad ye jɔn ko y'a farikolo naani de ye farikolo olu ko zati in de tɛ daga mais muhammad zatu ni jasadu bɛɛ de yira ɲɔgɔn fɛ o wa n'a ɲɔgɔn na o aw bɛ tila tuguni ni mɔgɔ min ye kuranna a y'a sɛbɛn ka nasi sɛbɛn aw dun b'a la ala tɔgɔ yira aw de sɛbɛn aw bɛ tila k'a fɔ ko ye kafiri ye ko ni fagali ka kan o tuma donc o ka fisa dɔlɔmina fana ka fisa o ye mɔgɔ fagala ka fisa mɔgɔ min bɛ kuranna a y'a sɛbɛn k'a min wala k'a dulon fɔ ni n'a ɲɔgɔn na komi waati degunnen de don an bɛ ɲɔgɔn na sɔmi dɔrɔn k'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw bɛ an k'u ka akida ɲini walasa k'u jaabi n'u ka kuma ye i tɛ se ka mɔgɔ jaabi n'i ma ka kumakan lɔ ka tila ka jaabi ne ka kuma ye an bɛ ala deli jamaban filɛ ɲɛ tan ni ɲɔgɔn na jɛ façon tiɲɛ yɛrɛ la ni ala ka laɲini ba di a sera sa an ka sɔrɔ ɲɔgɔn na bɛɛ b'i dan ma ɲɔgɔn kɔrɔfɔ kanu tɛ yen an ye fɔlɔmɔgɔw ka sira bila pewu an ye ala janfa mais ni n'a ɲɔgɔnnaw san mɔgɔ ta mana wuli an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen minnu b'a fɛ k'an bila ɲɔgɔn na o tɛ malo wa ala ka dɔ fara silamɛw ka bɛn kan allahumma salli ala muhammadin wa sallam الإسلام إنا لنا من الإنايات ركنا غير مهدم مولاي سالم طاعته بأكرمنا رسل كنا أكرم الأمم مولاي سالم وسلم دائما مولاي صل وسلم دائما
مسكينه فيه العفاف وفيه الجود والكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق من ألوذ به سواك إلا حلول الحديث ومن هو الآيات الكبرى لمدبر ومن هو نعمة العظمى لمتنم يا همة الشيخ احضري لنا بحز المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بالزفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة أمي ديلغاشون كابو سيغو الشيخ محمد المنير حيدر كحضر كونا أوني على نانا نيوغن في أننا على سوريا أمينا باروكي أو على أمي سيغني أو على يه أو على تو أو فيك تو على فنسور أني سيغو la ami soli ke kata ala kira baka sallallahu alaihi wasallam ala kira abba domina abina bangi ako ale ala kira leje ale aleje abi jatemine ke musoni kono ta kalo kono ndo ba sora iba beke geleya la mais ale raka somi ala ka fo ay ala kira kono ta ko kele ale sallallahu ala kira bangi mamina na le joraka bina aleje de chedo watari musodo ومكه لن ومسرورا نزيفا أتى يوم الولادة في العيون أكو عليه اللجا بفرادوني تشدو بمسودو عليه أسودين كو مكا جكا باريكا كالي دانيانا وعلى كلا صلى الله عليه وسلم فوليكو فانا سبب نيوانو شيخنا أحمد تجاني أمبا بركة كا ولن يماندو أكا ديمبايا وبي أنفايا بي ولا سبب نيوما أن شيخ أحمد تجاني صورة من سبب يالا سعادة الأنامي الشيخ إبراهيم نياس wala Cheikh Ibrahim Niass amba foka barkada ka wala manda naka khalifa bela jele wala ambi kena minga bino ziara ye no ye anga chogoroba anga dine nyemogo miye ato alakama ka bajena alakama no ye Ustaz Musa ye ambi Cerno Musa Diallo amba foka barkada ka wala nyumando mogo kumana akakuka mogo kumana akabarauka nga femi yere gindo mimbi ala mogo minu bi kena ka uka ku jija uka ogindo ende nyini ukatani odeye basa fen chama forala nga femi yere be ni odeye alere ye Cerno Musa gindo sikime femi nga o shachani ga tasira de note doni tede doni ba chama ke maka dugu iva jamana iva o kuma balma chama anam so anti kuma janya on nga se biere groupement ka wele invitation spéciale au chera en ma o kuma na on nana o de wele ka bo segu bi kana anjo o kena kaya ka foli ke ka barkada ke ka wala nyuma do ke ka fan zigira nyina amba ni ala fe nami ji samere o ka sura ala kidal faram malika o ka sura ala bedi malima o ka sura ala nyonkanu di malima a 2 minu fana na kala 2 minu fana jera kan domba sigi amba ni ala fe ala ka do sigi ulu fana ye o kuma na nyoro karamo ka duka foli do shoma haydara ka duka foli do shoma dul munir ka duka foli do wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ka foli lasi joma ka foli lase Bamako karamogo du bela jelema anga Bamako almamiba alhaji koke kali anga groupement nyemgo Sherif Ousmane Madani Haidara ama kene soro me angania beyan anga groupement tonde bela jele ani mamunun jeledo tijani yala ne reka Sheikh Muhammad Drame Bananga Bugula aka demba ya beya aka kalande umbeya zawiya kalande umbeya aka nubaga bela jele beya ambara kenyon to bela jele badla bugu zawiya quartier Mali zawiya bako jikoroni zawiya Alhaji Ismail Drame ka zawiya falaje zawiya nin zawiya u bela jilebeya kafara anga tuba zawiya kan Alhaji a Sheikh Maju Silla Karamogo Maju Silla
a mɔdenw bɛ yan a mɔden min bɛ alimamiya la Baraza n'o ye Zawiya Hamawiya ɲɛmɔgɔ ye Baraza Mugali Zawiya o alimami o bɛ yan Sila a bɛ yan a mɔden mun bɛ yen n'olu de bɛ tuuba yɛrɛ bi du kɔnɔna la yen olu sigiyɔrɔma 4 bɛɛ lajɛlen bɛ yan an ka shirifuw bɛ yan Shirif Muhamadul Habib ka bɔ Kolokani a n'a ka délégation maa 5 ka se maa 6 ma anu nana ka bɔ Kolokani olu bɛ yan o kuma la an ka Narakaw olu bɛ yan Segukaw olu bɛ yan Moptikaw olu bɛ yan Ɲɔrɔnkaw olu bɛ yan Kayikaw olu bɛ yan Côte d'Ivoire kalandenw olu bɛ yan ka fara Torokɔrɔbugu bɛɛ lajɛlen kan Musa Mara tilega in na ale nana fo ka se selifana ma a ko ni kɛnɛ bɛ wuli ko k'a ka foli lase darura de b'a to ale ma sigi ka kɛnɛ wulili ma kɔnɔ an balimakɛ a n'an ka ministre Abdurahmane Sila a fana ka ci bɛ yan a ka bolomafara bila ka na a ka ciden bɛ an cɛla yan fo ka se sisan ma Danemark ambassadeur n'o ye an balimamuso Madame Winnie ye ale b'an cɛla yan a tɛ bamanankan mɛn maa sigilen don an cɛla yan depuis baara in daminɛna fo ka se sisan ma ka se an ka Torokɔrɔbugu misiri maaw ma ka se an ka dugutigi ma ka se an ka alimami tɔw ma ka se quartier in bɛɛ ma ka se an ka Tijaniya tɔnbaw mun bɛ yan n'o ye Ata Islam ye n'o ye Mali silamɛya Tijaniya bɛɛ fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min na n'o ye Confenati ye o président fana tun bɛ yan ale wulila sisan ka fara an ka Haut Conseil Islamique président Alhaji Mahmoud Diko ale yɛrɛ fana tun bɛ yan a kumana bɛɛ lajɛlen y'a kumakan mɛn o kuma la Fana karamɔgɔ n'o ye Sheikh Ibrahim ye ale fana n'a ka kalandenw olu fana bɛɛ bɛ yan olu y'an kanubagaw ye olu y'an karamɔgɔlakaw ye 300 logements a kalandenw Ahibba Rasul ani 300 logements misiri selibagaw olu yɛrɛ fana bɛ yan misiri selibagaw ka faro kan ani AMPC kanubagaw bɛɛ lajɛlen ani an ka tɔndenw ka bɔ Sikaso an ka représentant AMPC bureau ɲɛmɔgɔ Sikaso depuis Suro ale bɛ yan o kuma la an b'a ɲini n'an ma se ka min tɔgɔ fɔ an tɛna se ka nin bɛɛ tɔgɔ fɔ an ka shirifuw bɛ yan Suala Baya Haidara ale bɛ kɛnɛ kan yan an ka alimami n'o ye Sheikh Kalapo ala ka hinɛ a la ye a denkɛ o bɛ yan an balimamuso ani an kɔrɔmuso n'o ye Madame Boire Fili ye ale yɛrɛ fana bɛ yan o kuma la nin bɛɛ lajɛlen ka foli jalola ko ka bɔ ka aw bɛɛ fo ka fara karamɔgɔ tɔw kan an ka karamɔgɔw bɛ yan Jikɔrɔ ni alimami Dugukɔrɔ ani Dugukura a bɛɛ lajɛlen bɛ yan Balabugukaw u bɛɛ lajɛlen bɛ yan quartier Malikaw Jikɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ yan ne yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔnw commission vérité justice et réconciliation an ka commissaires caman bɛ yan an ka chargé de mission caman bɛ yan an bɛ foli ni barikada kɛ u bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ nana ala ko de la a bɛɛ nana an dɛmɛ an ye jama wele jama bɔra a kɛra jama nafaman ye a kɛra jama barikaman ye Ata Islam président a fari man d'a la nka a ye Moribo Wedrago a n'a yɛrɛ dɔgɔkɛ ani délégation ba bila ka na u kana foli kɛ an tɔgɔ la fitiri seli kɔfɛ wazifa kɛnɛ sigira Cɛrno Musa yɛrɛ ka duda la Torokɔrɔbugu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kuranɛ kalan min tun kɛra sɔgɔma ka o duwawu khatimul Quran kalan kɛnɛ in kɔnɔ أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين
اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الصحو والنسيان أو تعريف كلمة أو موضوع أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعبير على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمخصب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آتنا جميع ما سألناك به في السر والعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم bara nunu kunjeli al Hussein Jakti no ye Cerno Musa yɛrɛ ka kalanden o kumana ye jɔn de tun ye Cerno Musa ye Cerno Musa n bɛ se ka a ɲɛf'i ye mɔgɔ min don cogoya fila la cogoya fɔlɔ a tɔgɔ de ye Sheikh Musa Diallo Ibn Omar Diallo o ye a tɔgɔ ye cogoya wɛrɛ b'a la Cerno Musa kuranɛ durusila don kuranɛ cɛba don a ye kuranɛ durusi ka sɔrɔ a si ma san 15 bɔ a kɛra alimami ye ka sɔrɔ a si bɛ san 25 la a ye alimamiya kɛ depuis 1952 fo kana bila bi la alimami don alimamiya bɛ tɛmɛ se san 60 ani kɔ ma bi san 64 donc mɔgɔ tɛ Bamakɔ kɔnɔ bi pratiquement Mali kɔnɔ an bɛ mɔgɔ min dɔn ko ka alimamiya ka kɔrɔ n'a ka alimamiya ye Cerno Musa a y'a yɛrɛ di Ala ma a y'a yɛrɛ feere Ala ma a y'a ka denmisɛnniya a y'a bɛɛ di Ala ma Cerno Musa a y'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔlakalan ka mɔgɔw durusi kuranɛ la ka mɔgɔw la faamu diinɛ la ka mɔgɔw la kalan arabukan na ka mɔgɔw la faamu Cerno Musa ka barnaamiju a ka programme tile kɔnɔna la n'i y'a daminɛ kabini fajiri seli la fo ka taa bila safo seli la fo ka taa se a ka sunɔgɔ waati ma fo ka taa se ka kunun ka bɔ sunɔgɔ la ka dugutilamɛ nafila seliw daminɛ n'i y'a daminɛ a bɛɛ falen don Ala ko kan san dɔrɔn de la an y'a dɔn n'o de ye an ye Cerno Musa dɔn maa don qualité ɲumanbaw b'a la o de bɛ wele ko Ala ɲɛsiranya qualité belebele fɔlɔ ye min ye a y'a yɛrɛ di Alakira ma ka Alakira ka baara kɛ n'o ye ka mɔgɔw la kalan diinɛ la o kɛtɔ a bɛ kalanden minnu na kalan a tɛ différence don waritigi ni fantanden ni ɲɔgɔn cɛ au contraire n'a bɛ mɔgɔw la kalan a b'a mako don yatimɛdenw de la a b'a mako don miskinadenw de la a b'a mako don fantandenw de la a b'olu de gɛrɛ a yɛrɛ la kosɛbɛ a b'olu de lakalan lakalancogo ɲuman na a bɛ bɛɛ lakalan lakalancogo ɲuman na mais a b'i mako don mɔgɔ minnu na kosɛbɛ o ye mɔgɔ minnu se tɛ mɔgɔ minnu somɔgɔw ye a y'a mako don olu la ka caya a bɛ hinɛ a ka kalandenw na a bɛ makaru la Cerno Musa n'i ye Cerno Musa jateminɛ a ye dɔnni min kalan a ye baara kɛ ni dɔnni ye karamɔgɔ a ka qualité dɔ ye n'i ye maa kɔrɔfɔ a ɲɛna a ka sigiyɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min na n'i ye maa kɔrɔfɔ a ɲɛna yɔrɔ la a b'a f'i ye a tɛ malo i ma a tɛ siran ɲɛ k'o kuma f'i ye a b'a f'i ye cɛ an sigikun tɛ yan maa kɔrɔfɔ ye i bɛ maa kɔrɔfɔ in to yen nɔ an ka tɛmɛ an ka baro fɛ n bɛ Ala ko de f'i ye n bɛ Alakira ko de f'i ye sallallahu alaihi wa sallam karamɔgɔ tɛ siran maa si ɲɛ ka diinɛ tiɲɛ f'i ye a tɛ malo maa si ma ka diinɛ tiɲɛ f'i ɲɛna o qualité ɲuman b'a la Cerno Musa ka fara o bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ kɛra su cɛ ye su cɛ don cɛ minnu ye Ala dɔn su fɛ karamɔgɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ne n'a b'a baro kɛ waati min na
a ko ma ko nin y'a san 25 ye a b'o fɔ n ye don min na a ko nin y'a san 25 ye ale su o su a bɛ arakan 2 seli ala ye arakan 2 in kɔnɔna la kuranɛ hizbu 20 a b'o de kala kɔnɔ arakan 1 o arakan 1 fatiha kɔfɛ a bɛ hizbu 10 kala donc a ye san 25 ka tugu ɲɔgɔn na sanji ma bali dibi ma bali kunkolodimi ma bali voyage ma bali foyi ma bali a b'o kɛla san 25 kɔnɔna la wa a ye min k'a la a ka ca n'o ye parce que ne n'a ye baro kɛ don min na a y'a fɔ ne ye o don de la o dun kɔfɛ a ye caman kɛ i ye n faamuya karamɔgɔ a ko n ma ale t'a dɔn k'a fɔ hali siɲɛ kelen o san 25 kɔnɔ ko farida seli y'a jɛ jama la siɲɛ kelen farida seli m'a jɛ jama la siɲɛ kelen hali ni farigan gɛlɛyara n'a m'a sɔrɔ a bɛ kalandenw wele ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ seli ɲɔgɔn fɛ jama la a kelen tɛ seli tellement que a bɛ alakira ka sunna labato sallallahu alaihi wasallam Cerno Musa a y'a ko n ma don dɔw la n'a nana ka misiri kɔnɔna la o y'a sɔrɔ jama ma caya quartier kɔnɔ fɔlɔ o b'a sɔrɔ maa 1 maa 2 olu de bɛ fajiri seli ɲɔgɔn fɛ tuma dɔw san bɛ na samiya fɛ san bɛ na dibi bɛ yen courant tɛ yɔrɔw la karamɔgɔ bɛ bɔ k'a ka parasol minɛ a bolo a b'a ka kɔlɔsi minɛ a b'a ka bere minɛ a bolo a bɛ bɔ sanji kɔrɔ a bɛ taa misiri la a b'a sɔrɔ misiriwela 1 dɔrɔn de bɛ misiri kɔnɔna la maa wɛrɛ tɛ yen nɔ a n'o bɛ jɛ ka fajiri seli ɲɔgɔn fɛ a b'a sigi misiri kɔnɔ yen nɔ a b'a ka labato kɛ fo ka taa se tile bɛɛ waati ma ka sɔrɔ ka na so kɔnɔna la k'i reposer dɔɔni ni 9h 10h sera a bɛ bɔ k'a ka goloba labɔ misi goloba dɔ tun b'a bolo a b'o de fɛnsɛ a b'i sigi o de kan misi golo jalan mɔgɔw bɛ sigi matelas ni fɛnw kan o tɛ dɛ misi golo jalan misi golo k'a ja a bɛ sigi o de kan i ye faamuya a b'i sigi o kan a bɛ kalandenw lakala o de kan ka daminɛ o waati la fo ka taa se midi 13h waati ma n'o kɛra a bɛ don so kɔnɔ k'i reposer dɔɔni n'a ye reposer dɔɔni selifana seli waati bɛ se a b'i bɔ k'a labɛn a bɛ taa misiri la n'a taara misiri la kalandenw b'a sɔrɔ misiri la yen nɔ a bɛ darisu d'u ma yen nɔ selifana ni lagansara ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɔr'o la a bɛ na so kɔnɔna la a bɛ darisu di mɔgɔw ma n'o tɛmɛna waati kunkurun dɔrɔn i b'a sɔrɔ a y'a ka duwawu kitabu labɔ i b'a ka duwawu kalan a bɛ continuer o fɛ fo ka se fitiri ma a ka programme chargé len don kosɛbɛ mais a bɛɛ ye ala ko ye bɛɛ ye ala ko ye Cerno Musa dakuruɲa kelen na an b'a fɔ k'a fɔ huwa baqiyatu salafi salih maa ɲuman minnu bɛ yen nɔ n'an b'u kɔmɛ alakira ka waati la o tɔ minnu bɛ dugukolo kan bi o Cerno Musa n'a ɲɔgɔn o ye sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sallam. An bɛ kuma groupement ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Sheikh Sherif Sonodan Haidara ani groupement mɔgɔw ma bi kɛnɛ sanfɛ yan Muhamadu Musa Jalo an bɛ a fa n'o ye Musa Jalo ka ziyara kalandenw ni kanuɲɔgɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka na bɔ a la ka na kuranɛ jigin a ye ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ groupement sigilen don esprit minnu kama ani objectif minnu kama ani kuntilennaba minnu kama ziyara ko y'o dɔ ye ziyara bɛ se ka barika ka ji di o de ye islam authentique min n'an b'a fɔ tuma bɛɛ an ka jamana silamɛya dɔnnen don fɛn minnu ye o kolo girinba dɔ de ye ziyara ye donc o ɲɛnɛmayali o ye groupement ka baara dɔ ye donc o bɛ ka kɛ jamana yɔrɔ o yɔrɔ groupement ka esprit bɛ yen a ka laɲini bɛ yen a ka dɛmɛ bɛ yen jango ni Muhamadu Musa Jalo ale ye groupement fondateur dɔ de ye groupement vice président dɔ don a jɔyɔrɔ man dɔgɔ groupement kɔnɔ ale de ye cɛkɔrɔba Musa Jalo denkɛ kɔrɔba ye min bɛ nin ziyara baara bɛ labɛn donc o la ale ka côté de groupement de ka ko ye donc groupement maa bɛɛ bi yan ni min tɛ o ŋaniya bi yan ka fara Muhamadu Musa Jalo kan an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sheikh Musa Jalo ye a ka kalandenw bɛ ka ni ziyara min k'a yɛrɛ ye san o san ka na bɔ a la ka na dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka na far'u k'a la ka dugawu kɛ sini kɛnɛ caman bɛ ala wele ala k'o dan n'a ma hali bi kɔrɔta ala k'o dan n'a ma jamana ala ka basigi jamana ala ka kolo suma bɛɛ min bɛ groupement don hali bɛ ala k'o jidi groupement ka laɲini n'a ka faamuya ala k'a don jamana den bɛɛ la n'o kɛra basigi ani lafiya min n'an b'o ɲini jamana in ye an bɛ a sɔrɔ. Muhamadu Musa Jalo n'o ye Cerno Musa Jalo denw tɔgɔ la u y'u ka nisɔndiya yira maaw ka wele jaabili la. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nisɔndiya min b'an na i yɛrɛ y'a fɔ o ye n'i ye maaw wele ni maaw ye wele kan jaabi o bɛ farifoni don e yɛrɛ la a bɛ silamɛya baara a bɛ maaw encourager a la ani minnu ni ŋaniya kun b'u la ka na n'u m'a sɔrɔ n'u ye an wele k'a fɔ an ɲɛna ni ne y'an bali sinon an kun bɛ na o maaw de cayara donc nin b'a yira dɔrɔn k'a fɔ Mali silamɛw n'an y'an cɛsiri shetani de bɛ ka kulon k'an na dɔrɔn sinon n'an y'an cɛsiri an bɛ se ka bɛn kelen ma n'an y'an cɛsiri ka différence ninnu to yen k'a dɔn ko ko yɛrɛ ye ala ko de ye n'an y'an ɲɛsin o ma don o don inshallah a ka ca ala fɛ an bɛ bɛn n'an ɲɛsinna ala ko ma kɛlɛ tɛ k'a la o tuma la an y'o signe ye wula in na o ye an nisɔndiya o y'an satisfait o y'a to fana ziyara in bɛ kɛla maa min kama n'o ye Cerno Musa Jalo ye k'a dɔn ko hali bi alamɔgɔ don
parce que ala mɔgɔ ka ko n'i y'a labɛn ala b'a bolo don a la i fɛ ala y'a ka sebaya bolo don a la an fɛ o baara ɲana a ɲana depuis sɔgɔma kuranɛ jiginna bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a bɛɛ barikada ni Bamakɔ karamɔgɔ du bɛɛ an tɛ karamɔgɔ du dɔn min ye sufi du ye min tora kɔ o kuma la n'o kɛra a bɛ adamaden a bɛ i jigi sigi a b'i jigi wasa k'a da kan silamɛ ni silamɛ ɲɔgɔn wele a weleli ala kɛra k'o ka a jaabili o ye wajibu ye o kuma la maaw ye weleli min jaabi an kɔni bi an nimisi wasara kosɛbɛ kuma minnu kɛra i yɛrɛ y'a ye fana a bɛɛ lajɛlen kɛra kuma barikama ye kumaw ma kɛ ni dunge kumaw ye karamɔgɔ minnu yɛrɛ nana n'olu yɛrɛ fana ma se ka micro sɔrɔ ka kuma a ma k'a si ma baasi ye a bɛɛ nisɔndiyalen tora a bɛɛ tora bonya kɔnɔ a bɛɛ tora wasa kɔnɔ kɛlɛma ye ko in na a bɛɛ kɛra nimisi wasa ye o kuma la o y'an yɛrɛ nimisi wasa kosɛbɛ o kuma la an bɛ foli ni barikada kɛ aw yɛrɛ minnu y'an dɛmɛ a baara kɛli la n'o ye médiaw ye k'a daminɛ Sirifila télévision na ka taa bila télévision tɔw la a fɛn o fɛn nana an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ lajɛlen barikada ka ala deli fana san nataw taw ala k'o fana yira an na san nataw ta ala k'a yira an na a kɛra ka jamana to gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli gɛlɛya in wulibaga ye ala ye ya rabi ala ma gɛlɛya wulila jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ya rabi ala ma wulila ko kuraw minnu daminɛnen don jamana in kɔnɔ n'o ye barakaji n'a ɲɔgɔnnaw ye n'an tun b'a ye sinimanw de la n'an tun t'o dɔn jamana in kɔnɔ n'o bɛ ka kɛ realite ye an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli o tendance in ka se k'o yɛlɛma ka jamana segin a cogo kɔrɔ la a basigi n'a sabati la ya rabi ala k'o kɛ a k'o kɛ ala kɛra n'a bɔnna o barika kama o kuma la an bɛ aw fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka alimamiba fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn nana ani fɛn o fɛn mana ka foli se bɛɛ ma ka ala deli Mali silamɛw ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ silamɛw ka hɛrɛ b'o de la ala m'o kɛra o kuma la wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ alaw taala deli ala ka san nataw fana yira an kɛnɛ na Ni sanu ni wariye donga